Cɛ ɲininkali ye ko an balimakɛ dɔ a ko a bɛ bilasirali ɲini an fɛ an'an ka dugawu k'a ye. Bon, ale banalen dɔ don, a bɛ komi bana in mɛnna, a b'a kɛ ka furakɛli kɛ dɔgɔtɔrɔw fɛ, a ma se ka kɛnɛya. A ka mɔgɔw y'a ta ka taa n'a ye burusuw la, ka taa di kɔlɔnfilinnaw dɔ ma, n'olu bɛ u ka furaw di ale ma. Ale ma sɔn, mais a sago t'a la. U bɛ furaw bɔ k'u di ale ma, ale ba b'a fɔ jagoya a ka ko fura ninnu na. Mais ni ale taara koli yɔrɔ la, a bɛ ko ji wɛrɛ de la, mais ale tɛ ko fura ninnu na. Donc o mankan b'ale nɔfɛ, a n'o nanini, an ka duwawu k'a ye. Bon, an bɛ bilasirali fɔlɔ min k'a ye hali bi, a ka dusukun dilo Ala la. Furalikɛla fɔlɔ, o ye Ala de ye. Furalikɛla fɔlɔ fɔlɔ, o ye Ala de ye. Bun Kayimu b'o fɔ Tibbi Nabawi a ka kitabu kɔnɔ. A ko mɔgɔw ɲinalen don furalikɛla fɔlɔ la. A ko ni banana, furalikɛla fɔlɔ fɔlɔ ye Ala de ye. Banabagatɔ k'i jigi da Ala de kan, ka Ala wele. Fura min ka ɲini ka tɛmɛ fura bɛɛ kan fɔlɔ, o ye Ala wele ni duwawu de ye, parce que bana in ye Ala de ka jɔ ye, bana in ye Ala de ka danfɛn ye. Ni masa min ye bana in yamariya ko a ka don i la k'i mina, n'i ka duwawu jaabira, ni o masa in ko bana in ma bɔgɔti ka bɔ karisa farikolo, o ye kunu fayakunu de. Donc furakɛli fɔlɔ ye Ala de ye, an kana ɲinɛ o kɔ. I dusukun dilo Ala de la, su ni tile i ka Ala wele. O tɛmɛnen kɔfɛ, sababu dagalen minnu bɛ, fura dagalen minnu bɛ, i k'i yɛrɛ furakɛ. Ibadallahu tatadawwaw wala tatadawwaw bil haram. Ala ko Ala ka jɔ, a y'a yɛrɛ furakɛ, mais a y'a kana yɛrɛ furakɛ ni haramu ye. Ciden ko wallazi khalaqa da khalaqa dawa alima man alima wa jahilahu man jahila. A ko masa min ye bana da, o masa kelen ye fura fana da. A ko bana bana bɛ, ciden ko bana bana bɛ, a fura bɛ. Ala y'a ladɔnniya mɔgɔ la, a y'a ladɔnniya min na, a ye mɔgɔ fana fili a ma, a ye mɔgɔ min fili a ma. Bana si de tɛ diɲɛ kɔnɔ n'a ka fura tɛ. Ma min da illa anjala lahu dawa alima man alimahu wa jahila man jahilahu. Ciden ko bana si tɛ diɲɛ kɔnɔ ni Ala y'a da ka bila diɲɛ kɔnɔ fo a ye fura dɔ k'a la. Ciden b'a fɔ hadisa wɛrɛ la fo bana kɛlɛ, saya, fura t'o la. Ni o tɛ, bana si de tɛ fura tɛ min na. Ala y'a fura bana fura ladɔnniya min ye, a y'i ladɔnniya la. A ma min ladɔnniya k'i fili a la, a y'i fili a la. Sinon bana si tɛ ni fura t'a la. Wala an bɛ bilasirali min fɔ a ye, a ka dusukun dilo Ala la, a ka duwawu kɛ. Donc min ye habati sawuda ninnu, a ka yɛrɛ furakɛ ni olu ye. Minnu ye n'a bɛ jamu jamu ji sɔrɔ, ni setigi don, a bɛ se ka taa Maka ninnu na, alimura ninnu ani hijiw la, a ka taa Maka jamu jamu ji ka to ka min kosɛbɛ. Ni i ye ji ta ka fatiya kala ka siɲɛ 3 ɲɔgɔn na k'a min, ciden ko n'i y'a min ni ŋaniya min ye, a b'o ɲa. Sarafu caman y'a yɛrɛ furakɛ ni jamu jama koloji ye. Sarafu caman, bana caman bɛ, u dɛsɛra a la a furakɛli la cogoya bɛɛ la. U taara alimura la, alikaba kɔrɔ, k'Ala deli ka duwawu kɛ, u bɛ jamu jamu ji min, Ala y'u kɛnɛya. Ni se bɛ mɔgɔ min ye, i ka taa Maka, i ka taa alimuraw la, i ka duwawu caya, jamu jamu kolo ji min, i k'a caya ka ŋaniya bana min b'i la, Ala k'i furakɛ, ani ka sarakatiw ni ɲumanya kɛ. Ni setigi ye, bana min bɛ a dɛsɛra, i dɛsɛra a furakɛli la fɔlɔ, n'i yɛrɛ y'a dɔn jiko bɛ mɔgɔ minnu na, i ka taa ji kɔlɔn sen ou bien ka forage sen k'a d'u ma, n'u bɛ ji min, Ala b'i furakɛ. A caman sarafuw ye nin don caman kɛ, furakɛra. Sarafu ye nin don caman kɛ, furakɛla. Dawu maradakum bi sadakat ou bien bi sadakati. Albani ye hadisa mɔ min filɛ nin ye, a y'o kɛnɛya. A y'a ka banaw furakɛ ni sarakati bɔ ye. I ka kɛ ɲumankɛla ye, ka ŋaniya k'i sarakati di Ala ma, ka ŋaniya bana min b'i la, Ala k'a bɔ i la. Dawu maradakum bi sadaka. U nana hadisa kɔnɔ nin mɔ ka kɛnɛ, Albani y'a kɛnɛya yɔrɔ dɔ la. Donc an bɛ bilasirali min fɔ a ye, o ye ninnu de ye. I dusukun diro Ala la, i ka Ala wele, i ka Ala deli. Fura dagalen minnu fɔra ye, i k'olu kɛ. Ni nɔgɔya b'i ye, i bɛ se ka taa alimuraw ni hijiw la, i ka taa ka duwawu caya, ka jamu jamu kolo ji min ka caya, ka fatiya kala ka min ka caya, i ka ninnu kɛ, i ka sarakati bɔ caya. Ni se b'i ye, fantanw i ka hinɛw la, misikine ka hinɛw la, ka kɔlɔnw sen, ka ji nɔgɔya jiko bɛ mɔgɔ minnu na. Ala bɛ hinɛ la, Ala b'i ka bana furakɛ. An bɛ min fɔ a ye, o ye ninnu de bilasirali fura filanan ni fulankafoya fura ninnu cogo si kan'u ta. O k'i nani, i k'u danga, i k'u bugɔ yɛrɛ. Diɲɛ lajaba o ka o da ka nɔgɔ, diɲɛ lajaba da ka diya ka tɛmɛ lagara ta kan dɛ. N'i ye musirikiya fura ninnu ta ka i dusukun dir'o la ka da o la k'o ta, o y'i ka diɲɛ tiɲɛnen ye, ka lagara tiɲɛlen de i bolo. Kan'u ka furaw ta, i ban u ka furaw ma. U y'u danga, u y'u nani, u y'u bugɔ, o tɛ foyi k'i la. I k'a ta ni Ala ye. Kana musirikiya fura ta, kana lajɛlikɛla ka fura ta, u ka furaw to yen. Maawiya bin Hakam ye ciden ɲininka, a ko anw dontɔn kura don silamɛya la, mɔgɔw dɔ tun bɛ an na, u bɛ taa kɔnɔnafilinaw sɛgɛrɛ. Ciden ko fala tatihim, a ko a kana t'u sɛgɛrɛ dɛ, a kana t'u fɛ, a kana t'u sɛgɛrɛ, kan'u ka furaw ta. Nin ye bilasirali fura ye. Sabanan, an bɛ dugawu k'i ye, Ala k'i kɛnɛya, Ala k'i furakɛ, Ala k'i kɛnɛya. Bana min b'i la, Ala de ka jɔn dɔ, Ala de ye bana in bila ye. An bɛ an tigi Ala deli a ka bana in wuli ka bɔ i kan. I kan'u ka limaniya tiɲɛ, u kan'i ka diinɛ tiɲɛ bolo, i kan'i ka akida tiɲɛ bolo. Ala k'i furakɛ, Ala k'i kɛnɛya. Silama ɲuman banabagatɔ banabagatɔ bɛ yen, tawhiditigi banabagatɔ banabagatɔ bɛ yen, ahli sunna wal jamaa ka banabagatɔ banabagatɔ bɛ yen. Ala ka bɛɛ kɛnɛya, ka bɛɛ kisi fulankafow ma ni fulankafow ka furaw n'u ka baaraw ma. Ala k'an kisi, Ala k'an tanga, Ala k'an juriyaw tanga, Ala k'an ka musow tanga, Ala k'an ka denw tanga. Ahli sunna wal jamaa ala manhaji salafu salim, Ala k'an yɛrɛ kɔlɔsi, k'an denw kɔlɔsi, k'an musow kɔlɔsi, k'an bɔnsɔnw kɔlɔsi. Ala kana taa Ala jarabi ka bana lase an masurunya mɔgɔ dɔ ma min b'an dɔ fulankafoya la. Ala ka ahli sunna wal jamaa silama ɲuman bɛɛ kisi o ma. K'a bɛ kɛ mun? Bon, ko an balimamuso dɔ ye ɲininkali nati ko hadisa dɔ nana, Ala k'aw bonya, Ala k'aw karama. Hadisa dɔ nana, ciden ko ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i jɛra i muso, i jɛra a kɔfɛla la, a b'a hakɛ to k'i cɛ don a kɔfɛla la, banakuta bɔ yɔrɔ dɔ dɛ, n'i y'i cɛya dɔ yɛrɛ la ka jɛ i muso nɔfɛ a kɔfɛla la, ko i ye kafiri ye. Hadisa dɔ la, i dangalen don. Hadisa dɔ la, i ye kafiri ye. Bon, ko nin fɔra hadisa la ko ale cɛ delila k'o kɛ ale la, mais ale cɛ fatura. Yala ale cɛ fatura fatura kafiriya de kan la? Kafiriya min fɔlen ni hadisa la, kufuru duna kufuru, kafiriya ba in tɛ nin ye dɛ. Nin ye kafiriya fitini de ye, junubu junububa. Nin ye kafiriya fitini de ye, nin tɛ kafiriya ba in ye. Bunabasa ko ninnu na ɲɔgɔnna de ma kufuru duna kufuru, kafiriya kafiriya ba in kɔrɔ. Nin tɛ kafiriya belebeleba in ye, nin ye kafiriya min ye junubu, kabariya junubu. An bɛ Ala deli, Ala ka yafa i cɛ ma, e yɛrɛ ka duwawu k'a ye, e yɛrɛ fana ka tuubi ka taa Ala ma, i ka yafa deli kɛ. Tebo ko nin fana dɔ ye ko ale n'a fa de tun bɛ baara kɛ bitigi kɔnɔ, mais Ala y'a kɛ u binna. Bon, ko fa ko ale ka taa ɛwa juru ta banki la, u kana baara kɛ n'a ye. Ko den ko fa ma ka taa banki juru ta banki la, u k'o ye iriba de, wa ale tɛ se k'o kɛ, o ye iriba de, ale tɛ taa juru ta banki la. Ko fa y'ale danga, fa y'ale danga ko jagoya ka taa juru ta banki la. Ko ale ko ale kɔni tɛ taa juru ta banki la, n'a tɛ ɲa, ale b'i ka baara ɲɔgɔnya de bila ka taa baara ɲini yɔrɔ wɛrɛ. Ko ale ye min kɛ nin ye, ko karamɔgɔ dɔ ɲininkara, ko karamɔgɔ in ko ni fa de y'i karaba ko i k'a kɛ, i tun b'a kɛ, ni fa de y'i bila la, i tun b'a kɛ. Ko dɔw fana ko ayi, n'i m'a kɛ o de ka ɲi, hali n'a y'i danga, a ka danga t'i minɛ. Ko an bɛ mun fɔ nin na? An bɛ min fɔ nin na, ciden ko la ta'ata li makhluqi fi ma'siyatil khaliq. A ko bato tɛ danfɛn ye danmasa kutali la. Iriba tali ye Ala kutali de. Fulankafoya kɔfɛ, Ala ma jangakata fɔ junubu sundon fɛ ka iriba bɔ. Fulankafoya kɔfɛ, Ala ma kankarida kɛ junubu si la, kankari min ka gɛlɛn ka tɛmɛ iriba ta kan. Parce que Ala ko mɔgɔ o mɔgɔ ma iriba dabila, ko i ale Ala y'i ladɔnniya ko i ni ale Ala bɛ kɛlɛ la dɛ. K'o de y'a to don dɔ la dɔ nana Imamuna Maliki ɲininka ko ne ko ne kalila n ko n ka muso in ma n'a y'a sɔrɔ fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ min ka jugu ni dɔlɔ ye, i bilalen don, n y'i bila. Ni fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ min ka jugu ni dɔlɔ ye, ni o bɛ yen, i bilalen don. Taara Mariki ɲininka. A Mariki ko o la i ka muso bɛ bila dɛ. A a k'o ye mun ye? A ko iriba ka jugu ni, a ko fulankafoya kɔfɛ ma junubu ye ni Ala ye kankari gɛlɛn fɔ junubu min na ka iriba bɔ. A ko iriba ka jugu ni dɔlɔ ye dɛ. Imamuna Maliki o la i ka muso bila la. Iriba ka jugu ni dɔlɔ ye. Balima, fulankafoya kɔfɛ junubu si ma fɔ ni Ala ye kankari ma gɛlɛn fɔ a nɔfɛ ka iriba bɔ. Wala ni fa y'i diyagoya k'i bila, wala a tɛ daga i ka iriba ta. La ta'ata li makhluqi fi ma'siyatil khaliq. Ciden fana ko, Ala ko kuranɛ kɔnɔ, wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Ala ko a kana ɲɔgɔn dɛmɛ junubu ni yaada la dɛ. Iriba ye junubu de ye. Ala ko an kana ɲɔgɔn dɛmɛ o la. Ciden ko innama ta'atu fil ma'ruf. N'i y'a ye ne ko a ye batoli kɛ, a ye batoli kɛ, i bɛ mɔgɔ bato ɲuman de la dɛ. Ala ko in jahadaka ala an tusrika bi ma laysa laka bi ilm fala tutihuma. A ko i ka bangebaga fila n'u y'u kɛlɛ ko i ka filanan fara ne Ala kan, kana tugu fila kɔ o la dɛ. I bɛ se ka diɲɛ masala min kɛ, i b'a k'u ye. Dɔnnikɛbaaw ko fulankafoya fɔra de, o de ye junububa ye, sinon junubu bɛɛ de bɛ nin na. Wala den, a tɛ daga cogo si i ka taa iriba ta. I fa y'i bugɔ, a y'i danga o, a y'i nani o, o tɛ foyi k'i la. A tɛ daga i ka fara ka iriba in na. Et puis an delila k'a fɔ, an ko ewa min ye junubu ko yɛrɛ ye, ni mɔgɔ fa y'i bila Ala sɔsɔ ni Ala kuta la, ni e ye Ala sɔsɔ ni Ala kuta in to yen, i m'a kɛ, i y'i fa bato o de la. Parce que ni e ye Ala sɔsɔ in to yen, junubu tɛ e la, junubu tɛ ale la. Bon, bangebaga bato fana ye de ka hɛrɛ lase ka bangebaga ma. Mais ni fa y'i bila yiriba tali la, e taara yiriba ta, e min ye yiriba ta, junubu b'i la, ale min y'i bila la, junubu b'a la. Ni mɔgɔ kɛra sababu ye ka dɔnni da i bangebaga kan, ka junubu d'a kan, i y'a kuta de, ou bien i ye ɲuman de k'a ye? I y'a kuta de. O de y'a to Bunu Usaymin ye hakili na mɔgɔw hakili jigin nin yɔrɔ la. A ko ni bangebaga y'i bila Ala sɔsɔ la, a ko ni Ala sɔsɔ in to ye de, i y'a bato, i ye hɛrɛ k'a ye. Mais a ko ni Ala sɔsɔ in kɛ dɔrɔn, i bangebaga kuta de, parce que i ye kunko de las'a ma. Ala ka hakili ɲuman d'a ma. E tun bɛ na mani. Ah, ah. Bon, ko n'u ko ka sariya ta ka waajiliw kɔlɔsi, sariya bɛ ta ka diina de makara, ou bien sariya bɛ ta ka hadamadenw de makara? Bon, ɲininkali jaabu fɔlɔ, a daruriyatil khamus, ko duuru min ni diina nana k'u kɔlɔsi, u b'a fɔ daruriyatil khamus. Awaluha ad-din wa nafs wal aql wal mali wal nasli, dɔw b'a fɔ wal irdi. Daruriyatil khamus ye nin de. A fɔlɔ ye mun ye? Diina nana fɛn duuru k'olu de kɔlɔsi. Diina ka diina yɛrɛ kɔlɔsi, a filanan ka niw kɔlɔsi, a sabanan ka hakiliw kɔlɔsi, a naaninan ka nafolo kɔlɔsi, a duurunan ka hadamadenw farikolow kɔlɔsi. Maana galon, jɛnɛya galon kana da. Nin bɛ hadu nana komi n t'a yɔrɔ la, komi n t'a yɔrɔ la. Donc daruriyat khamsu fɔlɔ ye nin de. Donc fɛn fɔlɔ fɔlɔ min ni hadamadenw kan ka sariyaw ta a kɔlɔsili kama, o ye diina de. Sariya kan ka ta fɔlɔ fɔlɔ de, diina de ka kɔlɔsi. N delila k'a fɔ, min ye fulankafoya ye, o ka bɔ diina kɔnɔ. Fulankafoya waajuluw, u ka bɔ diina kɔnɔ. Bidiya, o ka bɔ diina kɔnɔ. Bidiya waajuli, waajulu minnu bɛ mɔgɔ wele ka taa bidiya ma, o ka bɔ diina kɔnɔ. Seyibaw nanili, o ka bɔ diina kɔnɔ. Den bɛ Ala bolo, o ka bɔ diina kɔnɔ jamana in kɔnɔ. Alaw ye saba ye, Mariyama ye Ala ye, Isa ye Ala ye, Mariyama ye Ala ye, o ka bɔ diina kɔnɔ jamana in kɔnɔ. Kuran min bɛ igilijiw la, silama jamana ou bien jamana min silama ka ca, kuran ka ye kɛ igijili la sanfɛ, haramu don dɔnnikɛbaaw bɛ bolo, ninnu ka bɔ diina kɔnɔ. N'i bɛ diina kɔlɔsi la dɛ, u ka ninnu de bɔ diina kɔnɔ fɔlɔ. Nin de ye wajibi ye. I ye ɲɛmaa ye ka taa sanfɛ, e ye diina ɲɛmaa ye, min wajibira aw ka jamana kɔnɔ, a y'a jija ninnu na dɛ. Ninnu de ka bɔ diina kɔnɔ fɔlɔ. Diina kɔlɔsili ye o de. Mais k'a fɔ ni ne ye n ka seyiba nani min kɛ, ou bien ni ne ye n ka diina bɔrɔtɔ min kɛ, ou bien ni n ye n ka fulankafoya min ɲaga, ni n ye n ka bidiya min ɲaga, sere mɔgɔ kana aradu kɛ n kan. Diina kɔlɔsili t'o ye dɛ. O ye de a bɛ a yɛrɛ ka kɔlɔsili de la. Feere ka tigɛ aradu kana kɛ ne kan, feere ka tigɛ ne ka fɔta ni n ka kɛta kutubaw la, o kana fɔ, deresow la, o kana fɔ. E b'a kɛ k'i yɛrɛ de makara, e b'a kɛ k'i yɛrɛ de kɔlɔsi, i t'a kɛ ka diina kɔlɔsi dɛ. E b'a kɛ k'i yɛrɛ de makara, k'i yɛrɛ de kɔlɔsi, o fana b'i jigi dingɛ kɔnɔ ka taa de, ka taa tuguni de. Donc an bɛ min fɔ, o diina de bɛ kɔlɔsi fɔlɔ. Fulankafoya fɛnw ni bidiyaw, olu de ka bɔ diina kɔnɔ ka nettoyer pewu k'o bɛ diina kɔnɔ. Ni hadamaden bɛ sariya ta, Saudiya filɛ, faamaw bɛ yen, o lizinati dayima libusi libina bɛ. Ni faama b'a fɛ ka min kɛ jamana kɔnɔ, a b'a fɔ lejina dayima u ka taa sigi a kan de. Olu tɛ taa sigi a kan ka sariya kura dilan, papiye wɛrɛ t'u bolo. Dɔnnikɛbaaw bɛ taa sigi kuranna, hadisa, sarafuw ka kumaw, u b'o de yira ɲɔgɔn na o ko in na. Ayiwa, ka taa kuranna la, hadisa sahalenw, sarafuw ka kuma nin ko in la, nin de don, u bɛ taa fɔ faama ye. U b'a degere bɔ, u b'a sɛbɛn, o ayaw bɛ sɛbɛn, hadisa minnu y'u ka dela, u b'u sɛbɛn, sarafu ka kuma minnu y'u ka dela, u b'u sɛbɛn, u b'a di faama ma. Ayiwa, nin ko min n'a y'a fɔ ko a b'a kɛ, baasi t'a la ka kɛ diinɛ kunna, delilaw filɛ. Taa lejina dayima ta kɛ, i b'o ɲɔgɔnna caman ye a la. Faamaw yɛrɛ bɛ dɛsɛ nata, a ye nin ko lajɛ, a ye nin ko lajɛ, n'u b'a jaabi, a bɛ lejina dayima kitabu kɔnɔ. Ni min ni silamɛya sariya ma sɔn a ma ni ayaw ye, silamɛya sariya ma sɔn a ma ni hadisaw ye, silamɛya sariya ma sɔn min ma ni sarafuw ka kumaw ye, o b'a fɔ ni diina ma sɔn nin ma, a ye nin to yen. A delila filɛ kuranɛ ayaw la, a delila filɛ hadisa, a delila filɛ sarafuw ka kuma la. Sahabaw ka kuma filɛ. Mais minnu yɛrɛ, aw ni minnu yɛrɛ bɛ tɔn na ko a bɛ sariya dilan na, olu yɛrɛ bɛ sahabaw nani, aw bɛ sahaba ka kuma ta wa? Minnu yɛrɛ bɛ sahabaw kɛ kafiriw yɛrɛ ye k'u nani, e ni olu de bɛ sigi k'aw bɛ papiye dilan, aw bɛ sariya papiye, aw bɛ sariya papiye jumɛn dilan? Sariya papiye bɛ dilan ni kuranna ni sunna de, ala fahamu, ala fahamu salafu sali mina sahaba wa tabina wa atbaihim. Sariya papiyew bɛ dilan ni ninnu ye. Ninnu bɛ sahabaw nani ko kafiriw yɛrɛ de don. Aw bɛ papiye jumɛn dilan? A b'a dilan ka taa min? Min ma sahaba yɛrɛ kɔnte, a t'a jate yɛrɛ, a b'a nani dɛ. Aw ni aw bɛ sariya jumɛn ta? Ni an bɛ sigi k'a makɔnɔ kɛ, ni faamaw y'a nati ko a ye sariya ta wajuli ni fɛnw fɔ, a y'a fɔ faamaw ye, kuranɛ ni hadisa bɛ, kuranɛ ni hadisa bɛ, sarafuw ka kuma bɛ. Ni mɔgɔ min y'a ka kutuba kɛ, ni mɔgɔ min y'a ka derisu kɛ, ni mɔgɔ min y'a ka wajuli kɛ, an b'a lajɛ kuranɛ ni hadisa ni sarafuw ka kumaw la. N'a y'a sɔrɔ a ye min fɔ delila b'a la kuranɛ ni hadisa ni sarafuw ka kuma de la, baasi t'a tigi kan. Ni mɔgɔ min ye fɔ delila t'a la sarafu wa kuranɛ la, delila t'a la hadisa, delila t'a la sarafuw ka kumaw la, o la o tigilamɔgɔ, aw de ye faamaw ye, a bɛ sariya min ta ka kankari min da ye, a bɛ ɲangeli min kɛ, o b'aw bolo. Ni aw b'a jamana papiye dila mun na ko ni wa ni bɛɛ y'a lajɛ, ni ko min ka don a la n'a don, ni ko min ka bɔ a na bɔ, donc a bɛ jamana sariya dila de la. La hawla wala quwwata illa billah. Donc an bɛ min f'u ye, bɛɛ ka siran Ala ɲɛ. A ye Ala ka diinɛ defa fɔlɔ. Mɔgɔ si kana ko i b'i yɛrɛ makara, a ye diinɛ in de defa fɔlɔ. Fulankafo ye musiriki min yɛrɛ bɛ taa sigi k'aw bila papiye dilan na, n'aw bɛ papiye dilan kɛ, o yɛrɛ ye fulankafo dafalen de ye, o yɛrɛ musiriki dafalen de, o yɛrɛ bɛ waso n'a ye. Anw kaburu batolaw, anw kaburu jiyarakɛlaw, anw kɔlɔsitigiw, anw mawuludukɛlaw, a tɛ olu kɛlɛ fɔlɔ, u ka bidiya in bila fɔlɔ, ko aw bɛ taa papiye dilan k'olu fana defa o ka fana. Mɔgɔ bɛ bidiya la, a bɛ jɔ, a bɛ sigi e yɛrɛ ɲɛ na k'a ka bidiya fɔ, a bɛ sigi e yɛrɛ ɲɛ na k'a ka fulankafɔya fɔ. E tɛ se ka radu kɛ, e ma se k'o jaabi, e ma se k'o bɔ la. E ko e bɛ taa papiye dila fana k'o defa, k'o dɛmɛ ka fanga d'o ma jamana kɔnɔ, ka fanga di o ma jamana kɔnɔ. Nin bɛ taa lakali cogo di? La hawla wala quwwata illa billah. Hasibunallah wa ni'mal wakil. Ah. Ko mun? Bon, ko ekɔliso minnu bɛ yen n'u bɛ sariya minnu kalan, u bɛ Ala sɔsɔ, ka taa kalan yen, o bɛ cogo di? Fɔlɔ, ne delila k'a fɔ n ko silamaden, silamaden bɛɛ, i fitinin ka taa fo ka t'i baliku, i man ka foyi kalan n'i ka diina tɛ. Silamɛya diina, a wajibilen bɛ i ka diina de kalan. Ni silamaden y'a ka diina kalan, a balikuyara, ni diɲɛ kan tɔw, n'i yɛrɛ ko i bɛ kan min kalan k'i yɛrɛ nafa n'a i ka ɲɛnamaya kɔnɔ, ou bien n ye n ka diina min kalan, n bɛ yɔrɔ min, olu tɛ n ka kan mɛn, u bɛ faransɛ de fɔ, u bɛ angilɛ de fɔ, n ka taa faransɛ kalan, n ka taa angilɛ kalan pour diina min bɛ n bolo n ka lase u ma, baasi t'a la, i ka t'o kan kalan. Mais depuis silamaden fitinin san 7 k'a ta ka taa don ekɔli la, kuranɛ tɛ kalan kɔnɔ, hadisa tɛ kalan kɔnɔ. An ko ciden ka hadisa, i bɛ se ka don o kɔnɔ: kullu mawludu yuladu ala fitra, abawahu yuhawidanihi aw yunasiranihi aw yumajisanihi. Ciden ko den o den n'a bɛ wolo, limaniya ni tawhidi ni ala ko de b'a dusukun kɔnɔ, ani o de bɛ wolo. A bangebaga fila de b'a kɛ yahudiya ye, a bangebaga fila de b'a kɛ nasara ye, a bangebaga fila de b'a kɛ majusiya ye. Den fitinin, n'i y'a ta k'a don yahudiya kalan na, n'a ye yahudiya jogo ta, ou bien a kɛra yahudiya jɔnya ye. Den fitinin, e y'a ta, e taara don nasara kalan na, a ye nasara jogo ta, ou bien a kɛra nasara jɔnya ye. I taara don majusiyaw ka kalan na, a ye majusiya jogo ta, ou bien a kɛra majɔnya ye, e da y'a k'a ye. Donc o la, ekɔli minnu b'o o cogo la, i den fitinin ni awa fɛn minnu bɛ kalan yen n'u man ɲi, diina tana de bɛ kalan yen, a tɛ bɛn i k'i den fitinin ta ka don o kɔnɔ. Ni mɔgɔ min y'i ka diina kalan, i y'i ka diina faamu, mɔgɔ tɛ se k'i tromper, mɔgɔ tɛ se ka nkalon don i kun na, i y'i ka diina faamu, o kɔfɛ n'i yɛrɛ ko i bɛ kan min kalan pour k'i yɛrɛ dɛmɛ n'a i ka diɲɛ ko la, ou bien k'i ka diina lase n'a ye, o wagati a dagari ye i ka kalan. Bon, ko yala taamaden, yala n'i ye tile hakɛ juman kɛ, taamadenya bɛ tigɛ ou bien a tɛ tigɛ? Ni sɔsɔli b'a la dɔnnikɛbagaw ni ɲɔgɔn cɛ. Jamuhuru ko ni e bɛ bɔ ka taa taama yɔrɔ la, depuis i bɛ bɔ i ka dugu min na, i y'a ŋaniya n bɛ taa yɔrɔ min, n bɛ tile 4 kɛ. I bɔra i ka dugu kɔnɔ don min, o t'a la. N'i bɛna, i bɛ bɔ don min, o t'a la. Tile 4 dafalen, n b'o kɛ dugu in kɔnɔ. Jamuhuru bolo, majahabitigiw olu ko nin tigi, ni e taara o yɔrɔ la, ko i tɛ taamaden ye, i ka sali dafa dɛ. Ko i ka sali dafa fo ka t'i bɔ o dugu in na, i ka sali dafa. I y'a ŋaniya ko i bɛ tile 4 kɛ yɔrɔ o yɔrɔ, ni i donna don min, o t'a la, i bɛ bɔ don min, o t'a la, i ka sali dafa. A kuma wɛrɛw fana bɛ yen. Olu ko taamaden, n'i ma iqamatul mutlaqa, n'i ma o ŋaniya k'a fɔ ni ne taara nin dugu in na, n bɛ yen dɛ, hali ni ma kɛ duguden ye, ne bɛ yen dɛ fo wagati min dati t'i la, komi mɔgɔw bɛna Bamakɔ cogo min ka na sigi yan ka kɛ nafolo ɲinina ye, ou bien i bɛ taa Faransi cogo min ka taa sigi yan ka kɛ nafolo ɲinina ye, bɔ wagati t'i la, i taara nafolo ɲini de la. U b'a fɔ nin de ma iqamatul mutlaqa. Ni e ka taamadenya, i ni ne ŋaniya de taara yɔrɔ la, n'i sera o yɔrɔ la, i tɛ taamaden ye. Mais n'i mu o ma taa, n taara darura de kama. Misali la, ne taara nin dugu in na, san kelen kalan de bɛ n bolo yen, san kelen kalan o de bɛ n bolo nin jamana in na. Ni san kelen kalan in dafara dɔrɔn, ne bɛ bɔ. N ka san kelen in dafara don o don, n bɛ bɔ. Ou bien n taara furakɛli de kɛ, ni n kɛnɛyara don o don, n furakɛli la don o don, n bɛ bɔ. An ou bien ne taara nin jamana in na, n taara nin minɛn in de kama, n taara nin minɛn in de san. Ni minɛn in sɔrɔ don o don bɛ bɔ. Wa kuma filanatigiw ko taama taama bɛ nin cogo la, hali n'i taara o jamana in na, o dugu in na, i ye kalo kelen de kɛ, i ye san kelen de kɛ, o i ye san 3 de kɛ, i ye san 4 de kɛ, i bɛ nin cogo de la. I kɔni sigilen o dugu la, dulolen bɛ ko dɔ de la. N'o banna dɔrɔn, i bɛ bɔ, ko e bɛ dɔ bɔ sali la de fo ka t'i bɔ, fo ka t'i bɔ, ko i bɛ dɔ bɔ sali la de. Mɔgɔ min ye nin hakilina dɛmɛ n'a b'a ka Sheikhul Islam Bun Taymiya, a ko parce que taamadenya, k'a fɔ n'i ye nin hakɛ sigi taamadenya de la, taamadenya tigɛra. A ko delila ma na kuranna, delila ma na ala hadisaw la. Kuma kuma bɛ fɔ majahabitigiw ka kumaw de don. O de y'a to u bɔra ɲɔgɔn kɔrɔ. Dɔw ko tile 4, dɔw ko tile 10, dɔw ko tile 15, dɔw ko tile 20, parce que delila jɛlen ma na. Sheikhul Islam Bun Taymiya ko delila jɛlen ma na k'a fɔ n'i ye nin hakɛ sigi de taamadenya tigɛra. A ko delila jɛlen ma na la kuranna, delila jɛlen ma na la hadisa sahalenw na. Abdulahi ibn Umar ye kalo 6 kɛ Arabijani, a taara ci dɔ la, neji y'a minɛ ye, a ye kalo 6 kɛ, a bɛ dɔ bɔ sali la. A ye kalo 6 de kɛ jamana na, a bɛ dɔ bɔ sali la. Wala Sheikhul Islam Bun Taymiya bɛ nin de kan. Wa n'i kɔni ma taa sigi ye iqamatil mutlaq, i ma taa ni o ye, e taara jamana dɔ la, i taara dugu dɔ la, a dulolen bɛ haju dɔ de la, ni nin haju banna don o don bɛ bɔ, i ye hakɛ hakɛ kɛ o yɔrɔ la, i bɛ dɔ bɔ sali la de. Bun Taymiya ye nin de giriya. Ibn Usaymin rahimahullah, ale fana ye nin de giriya. Mɔgɔ de y'a to tuma min Abdul Karim Khudayri a kumana nin kan, a ko min ye kunfin ye, jamuhuru ka hakilina de bɛ e lafiya, jamuhuru ka hakilina de bɛ e lafiya, k'a fɔ n'i ye tile 4 ŋaniyanba kɛ yɔrɔ min, i donna don min, a b'i bɔ don min, o t'a la, n'i sera yen, i ka sali dafa fo ka t'i bɔ. A ko nin de bɛ kunfin lafiya. Mais a ko minnu fana ko donc a dulolen bɛ de, a dulolen b'a la de. Donc ewa i ye tile hakɛ min, i taara ni haju min ye, bon, a ko olu ni dalilaw ka sɔrɔ komi Sheikhul Islam Bun Taymiya ani minnu y'o giriya. A ko mais kunfin min bɛ lafiya, jamuhuru ka hakilina. Donc nin kuma fila de bɛ nin masayila la. Ah, subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. N cɛ ɲininkali ye ko an balimakɛ dɔ, a ko a bɛ bilasirali ɲini an fɛ an'an ka duwawu k'a ye. Bon, ale banalen dɔ don, a bɛ komi bana in mɛnna, a b'a kɛ ka furakɛli kɛ dɔgɔtɔrɔw fɛ, a ma se ka kɛnɛya. A ka mɔgɔw y'a ta ka taa n'a ye burusuw la, ka taa di kɔlɔnfilennaw dɔ ma, n'olu bɛ u ka furaw di ale ma. Ale ma sɔn, mais a sago t'a la. U bɛ furaw bɔ k'u di ale ma, ale ba b'a fɔ jagoya a ka ko fura ninnu na. Mais ni ale taara kɔli yɔrɔ la, a bɛ kɔ ji wɛrɛ de la, mais ale tɛ ko fura ninnu na. Donc o mankan b'ale nɔfɛ, a n'o nanini, an ka duwawu k'a ye. Bon, an bɛ bilasirali fɔlɔ min k'a ye, hali bi a ka dusukun dilo Ala la. Furalikɛla fɔlɔ, o ye Ala de ye. Furalikɛla fɔlɔ fɔlɔ, o ye Ala de ye. Bun Qayyim b'o fɔ Tibbi Nabawi a ka kitabu kɔnɔ. A ko mɔgɔw ɲinalen don furalikɛla fɔlɔ la. A ko ni banana, furalikɛla fɔlɔ fɔlɔ ye Ala de ye. Banabagatɔ k'i jigi da Ala de kan, ka Ala wele. Fura min ka ɲini ka tɛmɛ fura bɛɛ ka fɔlɔ, o ye Ala wele ni duwawu de ye, parce que bana in ye Ala de ka jɔ ye, bana in ye Ala de ka danfɛn ye. Ni masa min ye bana in yamariya ko a ka dɔ i la k'i mina, n'i ka duwawu jaabira, ni o masa in ko bana in ma bɔgɔti ka bɔ karisa farikolo, o ye kunu fɔ ya kunu de. Donc furakɛli fɔlɔ ye Ala de ye, an kana ɲinɛ o kɔ. I dusukun dilo Ala de la, su ni tile i ka Ala wele. O tɛmɛnen kɔfɛ, sababu dagalen minnu bɛ, fura dagalen minnu bɛ, i k'i yɛrɛ furakɛ. Ibadallahu tatadawwaw wala tatadawwaw bil haram. Ala ko Ala ka jɔ, a y'a yɛrɛ furakɛ, mais a y'a kana yɛrɛ furakɛ ni haramu ye. Ciden ko wallazi khalaqa da khalaqa dawa alima man alima wa jahilahu man jahila. A ko masa min ye bana da, o masa kelen ye fura fana da. A ko bana bana bɛ, ciden ko bana bana bɛ, a fura bɛ. Ala y'a ladɔnniya mɔgɔ la, a y'a ladɔnniya min na, a ye mɔgɔ fana fili a ma, a ye mɔgɔ min fili a ma. Bana si de tɛ diɲɛ kɔnɔ n'a ka fura tɛ. Ma min da illa anjala lahu dawa alima man alimahu wa jahila man jahilahu. Ciden ko bana si tɛ diɲɛ kɔnɔ. Ni Ala y'a da ka bila diɲɛ kɔnɔ, fo a ye fura dɔ k'a la. Ciden b'a fɔ hadisa wɛrɛ la, fo bana kelen, saya, fura t'o la. Ni o tɛ, bana si de tɛ fura tɛ min na. Ala y'a fura bana fura ladɔnniya min ye, a y'i ladɔnniya la. A ma min ladɔnniya k'i fili a la, a y'i fili a la. Sinon bana si tɛ ni fura t'a la. O la, an bɛ bilasirali min fɔ a ye, a ka dusukun dilo Ala la, a ka duwawu kɛ. Donc min ye habati sawuda ninnu, a k'a yɛrɛ furakɛ ni olu ye. Minnu ye n'a bɛ jamu jamu ji sɔrɔ, ni setigi don, a bɛ se ka taa Maka ninnu na, alimura ninnu ani hijiw la, a ka taa Maka, jamu jamu ji ka to ka min kosɛbɛ. Ni i ye ji ta ka fatiya kalan ka siɲɛ saba ɲɔgɔn na k'a min, ciden ko n'i y'a min ni ŋaniya min ye, a b'o ɲa. Salafu caman y'a yɛrɛ furakɛ ni jamu jama koloji ye. Salafu caman, bana caman bɛ, u dɛsɛra a la, a furakɛli la cogoya bɛɛ la. U taara alimura la, alikaba kɔrɔ, k'Ala deli, ka duwawu kɛ, u bɛ jamu jamu ji min, Ala y'u kɛnɛya. Ni se bɛ mɔgɔ min ye, i ka taa Maka, i ka taa alimuraw la, i ka duwawu caya, jamu jamu kolo ji min, i k'a caya ka ŋaniya bana min b'i la, Ala k'i furakɛ, ani ka sarakatiw ni ɲumanya kɛ. Ni setigi ye, bana min bɛ a dɛsɛra, i dɛsɛra a furakɛli la fɔlɔ, n'i yɛrɛ y'a dɔn jiko bɛ mɔgɔ minnu na, i ka taa ji kɔlɔn sen ou bien ka forage sen k'a d'u ma, n'u bɛ ji min, Ala b'i furakɛ. A caman, sarafuw ye nin dɔ caman kɛ, furakɛra. Sarafu ye nin jɔ caman kɛ, furakɛla. Dawu maradakum bisadakat ou bien bisadakati. Albani ye hadisa mɔ min filɛ nin ye, a y'o kɛnɛya. A y'a ka banaw furakɛ ni sarakati bɔ ye. I ka kɛ ɲumankɛla ye, ka ŋaniya k'i sarakati di Ala ma, ka ŋaniya bana min b'i la, Ala k'a bɔ i la. Dawu maradakum bisadaka, u nana hadisa kɔnɔ nin mɔ ka kɛnɛ. Albani y'a kɛnɛya yɔrɔ dɔ la. Donc an bɛ bilasirali min fɔ a ye, o ye ninnu de ye: i dusukun diro Ala la, i ka Ala wele, i ka Ala deli. Fura dagalen minnu fɔra ye, i k'olu kɛ. Ni nɔgɔya b'i ye, i bɛ se ka taa alimuraw ni hiju la, i ka taa ka duwawu caya, ka jamu jamu kolo ji min ka caya, ka fatiya kala ka min ka caya, i ka ninnu kɛ, i ka sagati bɔ caya. Ni se b'i ye, fantanw, i ka hinɛw la, misikine ka hinɛw la, ka kolonw sen, ka ji nɔgɔya jiko bɛ mɔgɔ minnu na, Ala bɛ hinɛ la, Ala b'i ka bana furakɛ. An bɛ min fɔ a ye, o ye ninnu de. Bilasirali fura filanan, ni fulankafoya fura ninnu, cogo si kan'u ta. O k'i nani, i k'u danga, i k'u bugɔ yɛrɛ. Diɲɛ lajaba, o ka o da ka nɔgɔ. Diɲɛ lajaba da ka diya ka tɛmɛ lagara ta kan dɛ. N'i ye musirikiya fura ninnu ta ka i dusukun dir'o la, ka da o la k'o ta, o y'i ka diɲɛ tiɲɛnen ye, ka lagara tiɲɛlen de i bolo. Kan'u ka furaw ta, i ban u ka furaw ma. U y'u danga, u y'u nani, u y'u bugɔ, o tɛ foyi k'i la. I k'a ta ni Ala ye. Kana musirikiya fura ta, kana lajɛlikɛla ka fura ta, u ka furaw to ye. Maawiya bin Hakam ye ciden ɲininka, a ko anw dontɔn kura don silamɛya la, mɔgɔw dɔ tun bɛ an na, u bɛ taa kɔnɔnafilinaw sɛgɛrɛ. Ciden ko fala tatihim, a ko a kana t'u sɛgɛrɛ dɛ, a kana t'u fɛ, a kana t'u sɛgɛrɛ, kan'u ka furaw ta. Nin ye bilasirali fura ye. Sabanan, an bɛ dugawu k'i ye, Ala k'i kɛnɛya, Ala k'i furakɛ, Ala k'i kɛnɛya. Bana min b'i la, Ala de ka jɔn dɔ, Ala de ye bana in bila ye. An bɛ an tigi Ala deli a ka bana in wuli ka bɔ i kan. I kan'u ka limaniya tiɲɛ, u kan'i ka diinɛ tiɲɛ bolo, i kan'i ka akida tiɲɛ bolo. Ala k'i furakɛ, Ala k'i kɛnɛya. Silama ɲuman banabagatɔ banabagatɔ bɛ yen, tawhiditigi banabagatɔ banabagatɔ bɛ yen, ahli sunna wal jamaa ka banabagatɔ banabagatɔ bɛ yen. Ala ka bɛɛ kɛnɛya, ka bɛɛ kisi fulankafow ma ni fulankafow ka furaw n'u ka baaraw ma. Ala k'an kisi, Ala k'an tanga, Ala k'an juriyaw tanga, Ala k'an ka musow tanga, Ala k'an ka denw tanga. Ahli sunna wal jamaa, ala manhaji salafu salih, Ala k'an yɛrɛ kɔlɔsi, k'an denw kɔlɔsi, k'an musow kɔlɔsi, k'an bɔnsɔnw kɔlɔsi. Ala kana taa Ala jarabi ka bana lase an masurunya mɔgɔ dɔ ma min b'an dɔ fulankafoya la. Ala ka ahli sunna wal jamaa silama ɲuman bɛ kisi o ma.